cybercriminalité bi laini mun kɛra sa ko min ye fiɲɛ bɔda o ka di an ka ngara saba ma ngara saba minnu bɛ sa ni o ye Fatumata Baba ni Kone ye min ye Bigini Bagaga ye ka taa se Mariamba ma ko fiɲɛ bɔda kɔni ko sɔrɔla u ye fala ye liberté tɛ sa wa démocratie multipartisme cybercriminalité k'u ka taa voilà a bɛɛ de ye kelen o bɛ o tɛ de anw tɛ nin fɛn ninnu ɲɛdɔn fala ye u bɛ fɛn dɔ fɔ tubabukan na ko nul n'est censé ignorer la loi ne bɛ to k'a fɔ juges ni magistrats ɲɛna n ko ye n'an nana aw fɛ yan dɛ n'o tɛ n'aw min bɔla o kɔnɔ anw kɔni ni loi ti fankelen fɛ dɛ nin bɛɛ a bɛ fɔ walikan na wa fala ye tubabukan ka gɛlɛ juge tubabukan ka gɛlɛ dɛ parce que ale filɛ latin grec de don cogito ergo sum fala ye ni t'olu dɔw dɔn ni taari jɔ ninnu ɲɛkɔrɔ u bɛ taa n'i ye koyi ala ka sɔn ɲuman kan ye Adama Kulubali k'a m'a fɔ dɔgɔtɔrɔ cybercriminalité k'a ye fiɲɛ bɔda di bi n'o ye utu kalo tile 28 ye Babani Kone ale ni Bigini Bagaga ka taa se Mariamba ma nka fala ye ko in ko a ma ban han k'a ma ban ne ko a kɔnɔna kumaw kan ka kɛ o la sa min ye Babani Kone ni Mariamba ye olu kɔni kan ka segin ka taa septembre kalo tile 29 fala ye septembre kalo tile 29 kiiri ka taa cybercriminalité la dɛ maa caman de tɔgɔ sɛbɛnnen don ale kiiri in na an ye sɛbɛn minnu kɔni sɔrɔ min ye Bigini Bagaga ye ale ta bilara octobre kalo tile 6 la ninnu bɛ fɛ ka bɔ de ka taa u ka contrat fala ye fɛn dɔ bɛ a tɛ se ka fɔ arajo la a tɛ se ka fɔ nka ala ka nin k'a ko bannen an ka dugawu kɛ ala ka nin k'a ko bannen n'o tɛ anw y'an bila kun dɔn koyi anw bila kun y'an ka se ka taa an maɲanga ka na de nka nin dati ninnu ka ala ka sɔn ɲuman kan ye ni ɲɛna o b'an lafiya ayiwa maɲinakaw fala ye ko sanpɛrɛn jiginna ye u ka dugu min bɛ yen